Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على أكرم خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن نهجهم إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. an balma Shrifla TV lagebagaw Mali kono ani Mali koka an ka foli n'an ka wale ɲuman dɔn ba aw ye aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na ka aw ladɔnniya k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ Sikaso region na Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔna na dugu min n'a bɛ wele Koni. Ala kira kisi nɛɛma b'a ma a ye silamɛw yamaruya ni kuranɛ kalanni ye k'a sababu kɛ bonya ani fisamantiya min bɛ kuranɛ yɛrɛ la. O hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔ Al Ustaz Yakubu Kone n'ale an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ale ka kalanden lajɔlen don Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔna na a n'a ka cɛkɔrɔba o bɛ jɛ ka kuranɛ kalan kɛnɛ labɛn san o san ni ɲinɛta bɛnna a tako 19 ma. Ala sɔnna a ka cɛkɔrɔba yɛrɛ a n'o min bɛ jɛ ka kuranɛ kalan kɛ Ala y'o minji dɔgɔya ni ɲinɛ y'o san 2nan ye. O hukumu kɔnɔna na a ka cɛkɔrɔba n'o de ye Sheikh Shuaibu Kone ale fɛnɛ ka ziyara farala kuranɛ kalan baara ninnu kan. Ɲinɛntaw baara daminɛli bɛnna ni Ala ka latigɛ dɔ boli ye an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madan Haidara kan ani diɲɛ ansaru bɛɛ lajɛlen n'o de ye an karamɔgɔ Al Ustaz Buna Ɲangi minɛli ye an na ka taa Ala ka hinɛ na. O hukumu kɔnɔna na ɲinɛn baaraw bɛɛ lajɛlen a bonya a n'a karama a n'a tasibila o taara k'o ɲɛsin an karamɔgɔ Al Ustaz Buna Ɲangi ni maa dogolen tɛ ansaru kɔnɔna na diinɛ cɛba dɔ don k'a sababu kɛ a ka wulikajɔw a n'a ka jihadi diinɛ in dɛmɛli sira kan. Shrifla TV tɔgɔ la ne ni aw an ka ɲɛmada o sɔrɔlen fɛ. Ala ka hinɛ la babi Ala ka hinɛ la Ala ka jigiyɔrɔ ɲa Ala fɛri suma ko n y'a fɔ k'a tan don diinɛ fɛn o fɛn n'a ye waati dɔ nin yake nke foli kɛ ye o fɛn o fɛn n'a ye n ye bɛɛ lajɛlen ko k'u tan don yakuba ko ma kɛ fɛn min ye a ye aw bolo an kɔni ta t'a la bilen an ta ma k'a la a se yɔrɔ min na nin ye an dun yɛrɛ tɛ s'a kɔrɔ bilen jama bɛɛ min ye nin de ye an dun se ninnu na cogo di n b'a mɛn ninnu ya o yakuba ma ye mɛ ne y'o nabaga bɛɛ fo se k'i ɲɛbaga bɛɛ fo k'u tan don Ala ka u ɲɛ a la Ala u ɲɛ la Ala jɔ fara jama kan Ala k'i jɔ bɔ jama nin na ko n y'o fo k'u tan don Ala se k'i sago. Hadihim ila yawmiddin wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aslami wa nuso jalen do an fari funnen do an wasalen do an bɛɛ lajɛlen sewale alhamdulillah rabbil alamin an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kɔni yan bi n'o ye Bunjo Kɔni ye nakun ye nakun kelen de silamɛya ka kelenya silamɛya ka badenya silamɛya ka ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛya ka hakilila kelenya o de ye nin jamaba in fara ɲɔgɔn kan ni ansɔr diinɛ silamɛya sababu ye an bɛ o foli kɛ ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Usman Sharifu Madan Haidara ye a n'a ka kalanden n'o ye Yakubu Kone ye o min ye anw ka groupement ɲɛmɔgɔ ye Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ yan an bɛ foli kɛ mɔgɔ nalen kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nani kun ye kun kelen de ye jamana bɛ gɛlɛya mun na bi an ka jɛ k'an dama ka se Alahu Taala ye Ala bɛ sɔn ka jamana in bɔ degun kɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka mara kelen kelen bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen ka ɲinifɛn kɛ sɔrɔ fɛn ye Ala bɛ sɔn a bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ cɛ ni camanba in ni musokuluba in ni silamɛ sanuma ninnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan
o kun kelen de kama an b'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ an ka laɲiniw Ala k'o sabati an ye an ka laɲiniw Ala k'o sabati an ye an b'a sinsin ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi a lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi an b'a sinsin n'o tɔgɔ barikama ye an bɛ sɔli an kuntigi ka kisi nɛɛmɛ b'a ma Aminata den ni Abulayi den ani Zɛnɛbu baba ani Umukulusu baba an bɛ sɔli a kan an ma ɲinɛ an yɛrɛ ka belebele kɔ n'o ye Seydi Sherif Usumani Madani Ayidara an b'a fɔ foya fo Bangɔni Kulubaju la k'Ayidara an ma ɲinɛ an yɛrɛ ɲɛjɔ yɔrɔw kɔ Kɔlɔnjɛba mara in na an musow b'a fɔ ten ko ni jigi bɛ diinɛ in na Kɔlɔnjɛba mara la bi kɛrɛnkɛrɛnya la Kɔlɔnjɛba mara la Seydi Yakuba Kɔnɛ an b'a fɔ k'a Kɔnɛ k'a kɛlen don ka sira min siɲɛ ka bila musow kɔrɔ ko musow b'a fɔ a ɲɛna ko u b'a kɔ su u b'a kɔ tile k'a ka hakili latigɛ ko musow ko ten an bɛ bɔ ka kuma muso bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la Basita tɔgɔ la an bɛ kuma muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnya an karamɔgɔ an b'a dɔn bi a dusukun kamikaminen don n'o y'an ka belebele ye ko Ala tɛ foyi kɛ ten gansan a kɛlen don k'an ka belebele dɔ minɛ an na bi ni kɛnɛ nɔrɔma de yɛlɛmana ka nin ko ale yɛrɛ ka kɛnɛ ye an b'a fɔ Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ suma Ala k'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usumani Madani Ayidara limaniya ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a d'a ma limaniya ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a d'a ma an bɛ bɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a fɔ nabagaw ɲɛna u k'u hakili to nin kɛnɛ in na nin kɛnɛ ɲɔgɔnw man ca nin ye duwawu jaabi kɛnɛ de ni hami fɛn fɛn bɛ mɔgɔ mɔgɔ la nin kɛnɛ in kan a k'a yira nin kɛnɛ in kan a kana wuli n'a hamiw ye dɛ an b'a dɔn hami dɔw bɛ dilan bi san ka dugu jɛ Ala tɛ bila ka dugu jɛ maa kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ nana ni hami nin kɛnɛ kan Ala ka hami bɛɛ lajɛlen dilan layi karum dɔgɔkɛ Ala ma n'a dɛmɛna a ko a denmuso ma ko he taa furu la I ka taa anw yira I ba ka furu cogo taa o yira I cɛ la rɔ kuma banna a ka denadi banna ye taa I cɛ la don taa kɛ ta a muso joli joli nana jisogo la n'o ka jisogo dana tile 3 la a tɛ laban bari min b'a kɔ so kɔnɔ a bɛ n'o de ladege balakaw a ye fara an kan sɛgɛn min bɛ ka kɛ aw fɛ n'o ka se ka bɔ bɛɛ kulela sisan ko Kɔni Yakuba Kɔnɛ bɛɛ kulela sisan Seydi Sherif Usumani Madani Ayidara a ba a ye koɲɛ 12 kɛ dɔnnibaaw y'a lankale an ye cogo min mais ba ye 2 dɔrɔn de fɔ a ye n bɛ bɔ kuma la yen a ko 2 in kabi ale bɛ a cɛ ka furu la san 40 hakɛ furu kɔnɔ ale cɛ ma ko ɲɛ ma ko jisuma la ni siɲɛ 1 tɛ n balakaw an ka segin sini su fɛ an ka taa biɲɛ ka selidaga lajɛ wallahi caman b'an na yan o cɛ yɛrɛ a ka jisogo la ye kelen a filanan ale ka ɲɛnamaya bɛɛ su fɛ ale ɲɛ ma da cɛ sunɔgɔ ale cɛ ɲɛ ma da ale sunɔgɔ ɲɛ ka fiyewu ni depuis u ka furu bɛɛ lajɛlen nka I y'i ta la kununko joli kɛ I ka tila ka I y'u bi su in na ko I bɛna Kɔni Yakuba Kɔnɛ ka duwawu kalan yɔrɔ la k'a duwawu bɛ minɛ wallahi n'i ma changer I ta tɛ minɛ bari furukɛla ɲumanba dɔ le den don I mana kabankurunba guliyalen ye k'a guliya a dafalen de don n'o tɛ kaba dɔw bɛ yen bolokuru b'a ta a bɛ fɔ a ma ko nɛgɛbo I bɛ nɛgɛbo dɔw I bɛ nɛgɛ ta a ka giri bolokuru hakɛ n'i y'a bo ta nɛgɛ de don dɛ mais a tɛ foyi an ka jamana nin a sera fɛn dɔ ma sa an k'an jija sɛgɛn min bɛ ka kɛ aw fɛ siga t'a la n'aw bɛ ka ye a la mais munna baara tɛ ka se ka kɛ o de ye problème ye bari bɛn de tɛ yen kira dungo sallallahu alaihi wasallam ko ala adullukum ala shay'in afdal min as-salati was-sadaqa qalu bala ya rasulullah al-islahu zat al-bayn ay dilanika an ɲɔgɔn cɛ kira yɛrɛ de ko ten ko de ka fisa seli a ka fisa jaga ye yɔrɔ dɔ la a ka fisa saraka bɔ ye nka n'i y'a mɛn k'a kɛra saraka mina ye
kone ngi ye dobo de ni ma bodun ateke saraka mina ide anana saraka bo mina ni alaka mini ankara mo dangoro ba no sira koro seduye amina kuma dama ka kene dama shuina on ya le ka kene baliye lade ka nyama boy nga on na nga gwada drum baliye de on ma ta baliye ka fara andala bare on mona be baliye dero on ma mo dando la baliye la ala ka on shi herala amen ala ka la bawunye muranga yeni nga jaranye ayta musofuru kulballa folikaw laseli jamama ani bisimlalikaw tile an karamɔgɔw sɔrɔla ka wajulu daminɛ bɔra ka kuma u bɔra ka jama sɔnsira ni ka jama tɛgɛ bosi shetanɛ bolo k'a di masa rahmani ma mɔgɔ minnu bɔla u ka yɔrɔw la yɔrɔ jan ni yɔrɔ surun ka an ka mali sɛgɛrɛ ya jamana wɛrɛ mɔgɔw bi yan k'an ka kɔlɔnjɛba sɛgɛrɛ mali serikili wɛrɛ mɔgɔw bi yan k'an ka sous-section sɛgɛrɛ sous-section wɛrɛ mɔgɔw bi yan k'an ka kɔlɔnjɛba section sɛgɛrɛ section wɛrɛ mɔgɔw bi yan an b'a ɲini ala fɛ u nana hɛrɛ la ala k'u segi hɛrɛ la an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka baara min kɛ an b'a ɲini ala fɛ a baara ala k'a ɲ'an bolo o kɔfɛ komi kuma ɲɛbilala ka ban an karamɔgɔ fɛ n'o ye usaz karamɔgɔ kɔnɛ baara bannaw komi baara ye labɛn dɔw de ye a labɛnna cogo min a labɛnnaw fɛ kuma dɔw la ka d'an ye an k'a to ten n'o tɛ an kun b'a to ale ka a tɔ kɛ sabu ni ko fakola kara ko caman kɛ kara don mais ko caman minnu don a bɛɛ ye ko hɛrɛmaw de ye a bɛɛ ye ko nafamaw de ye an y'a dɔn ni min ye o ye yɛrɛ dɔn ni hɔrɔnya ni cɛya de ye n'an bɔla yen arabuw ko ten almaru yudabbiru warrabu yukaddiru adamaden b'a labɛn ala b'a latigɛ mun ye anw se nin sɛji in ka bi fɔlɔfɔlɔ an ka karamɔgɔbaw ka ŋɛniɲɛ numanya n'o ye a se yedi yakubu kɔnɛ zanjugula madu kulu muhamadu lamini balo an'o n'a ɲɔgɔnna caman olu ka ŋɛniɲɛ numanya y'an sigiya n'o tɛ karamɔgɔ minnu bɛ yan ni olu bɛ an san 10 kalan ala b'a dɔn wallahi kɔnteli t'a ban nka o bɛɛ kɔfɛ yɛrɛmajigi o kama u ko anw ka sigi yan militi damadɔ ka se k'o kuma kɛ munna don dɔ la hali n'olu ɲɛ tɛ yen u tile tɛ yen u jigi ka fɔ ko denmisɛnninw bɛ u bolo minnu bɛ se k'u ka baara kɛ siga t'a la an b'a ɲini ala fɛ sijani kɛ n'a lafiya ala k'a dan n'u ma a filanan ye jumɛn ye o de ye ala ka latigɛ ye anw ka labɛn kɔfɛ ala y'a ka latigɛ kɛ k'a fɔ ni min ye ne ala jan b'a kɛ ka ko yɛlɛma k'a k'a ta ye foyi ma bɔ a la fala yakhafu uqbaha masa in tɛ siran foyi laban na labɛn min tun bɛ an bolo bi madu kulu malamini balo a se ye yakubu kɔnɛ labɛn min tun bɛ an bolo bi o de tun ye su in na laseli an bɛ dugawu de kɛ shiru suma madani hayidara sijani kɛ n'an lafiya ala k'o dan n'a ma jigi minnu b'a la piye minnu b'a bolo bɔlɔ minnu b'a bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'u mɛn a kɔrɔ yarabi ala k'u to a ye ka waati kɛ nin ye kira somɔgɔw ka laadaw de ye seninaliw tɛmɛna cɛ minnu b'a nɔfɛ n'u b'a dɛmɛ nafolo la cɛ minnu b'a nɔfɛ n'u b'a dɛmɛ kɛlɛ la cɛ minnu b'a dɛmɛ a nɔfɛ n'u b'a dɛmɛ ni hakiliw ye u y'u dɛndɛn k'a bɛɛ faga k'a ban ni min b'a dɛmɛ ni nafolo ye n'u ma a pɔnsiyɔne u bɛ a janfa k'a faga a terikɛ gwɛlɛn dɔ sala don dɔ la a taara jɔ k'a filɛ ni sali digila a la kojugu a kasira a tilalen a ko al ardu tabuki
wal akhillau tazhab Sayyidina Ali ko a ko fɛn min bɛ to yen dɛ k'o de ye dugukolo in ye a ko n'o tɛ teriw b'u kɔ don ɲɔgɔn na kunun ko juma a bɛ wele juma atu sauda nin kɛla juma fin de ye ansɔru bolo wa nin kɛla juma fin ye diɲɛ silama numan bɛɛ bolo ni alhaji buna ɲangi fatuli nin kɛra donba ye wallahi bonya taari da k'a to jihadi sira kan tile 10 ni kɔ a y'o de kɛ Kɔlɔkani mara la la ilaha illallah madun saya wasala wajuli ni saya ma maa min waju foyi ti waju janama o de kama minnu kun taara wajibili kama u ma yan sɔrɔ an bɛ kɛnɛ nabaw fo an ka mɔgɔ minnu ye yan sɔrɔ minnu kumana lideri tɔgɔ la Ustaz Ibrahim Kone an b'a fo an ba min kumana an b'a fo dugutigi min kumana an b'a fo an bɛ nabaga bɛɛ fo kara tilala foliw la ka ban ti do kɔnɔ k'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ in kara y'a fɔ cogo min dɔ faranga de bɛ yen sa Ala k'o sabati n'o tɛ dɔ bɔnna t'a la sabu a dabɔla ni ŋaniya min ye o kama nin dabɔla ni ŋaniya jumɛn ye ni ko bi bonya ka taa san o san mɔgɔ kura bi na min kun t'a la o de la a daminɛ cogo bi fɔ Ustaz Yaku de y'i miiri ni Kɔlɔnjɛba mara anw bɛ retard la kojugu n'i taara mara fan o fan n'i ko wari ko an bɛ kɔ o la n'i ko fanga wari dunyɔrɔ sɔrɔsiyaw ko tɛ fanga wari dunyɔrɔ minisiriw présidents o n'a ɲɔgɔnna députés mɔgɔw b'an ɲɛ o la n'i ko an ka wuli ka kaburubaw sɛgɛrɛ i bɛ taa Segu yan fan fɛ n'i ko karamɔgɔ kelen kalanden 1000 bi sɔrɔ a bolo o t'anw fɛ yan o tuma mun y'anw kɛ ta an k'an sɔmi janya nin ye tiɲɛ ye kara kumana baw ni faw fɛ a ma nkalon tigɛ cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko wallahi ko mɔgɔ dɔ ba ni ba bi baara kelen kɛ ko mɛ n'a fa kekuyali fa ye ko den b'i dan wallahi ni baw ka baara kɛɲɛna ni faw ka kekuya ma kɛ kelen fa hakilima min ye labɛn kɛ ka bila o den b'i den dan ni e ma labɛn kɛ Ustaz Yaku kununa a ko min mɔgɔ tɔw la kunu diɲɛ bi ten de yelen bi bɔ a bi branché batterie la batterie min filɛ yelen sɔrɔla ka ban batterie sɔrɔla ka ban a tɔ ti mɛnɛ ka bɔ an ye sa wa nka kana ɲina batterie kɔ dɛ n'o tɛ a courant bɛ se ka ban o courant in sa pour que o kana ban fo panneau ɲɛnamaw ka sɔrɔ k'a charger adamaden kelen bi ko daminɛ n'a bonyana panneau de bi na sa kana branché batterie la mais panneau ti se ka fɔ ko ale nɔ don sabu a nana batterie ni yelen sɔrɔ yen tellement faamu de a nana batterie ni yelen sɔrɔ yen a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan san o san a bɛ ni dugawukala kɛ u b'a lankala ye cogo min na Madu Kulu ni Ustaz Yaku fɛ u ye buuru damadɔ sɔrɔ san min ka kafe wuli k'a min o ni bunɲɔba musow o ko nin ɲɔgɔnna ma k'a la ban burukala damadɔ hali a tun tɛ burukala 10 bɔ nka bi mɔgɔ kelen dɔw b'o ɲimi yan wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nas diɲɛ dɔw bɛ yɛlɛma a bɛ fɔ ko Ala k'an kisi yeko 2 ma nka a juguman ko don dɛ yeko 2 juguman Ala k'an kisi o ma nka yeko 2 ɲuman Ala o suru an kan Yaku e tɛ n ye yeko 2 min ye a ma k'a juguman ye hali yeko 100 ɲuman ne b'o fɛ yeko 2 juguman de man ɲi o dugawukalanw kɛra k'a ban n'i ye ko daminɛ ni ŋaniya min ye Ala b'a bolo kɛ ka o de dɛmɛ wallahi Ala b'a bolo don o ko kɔrɔ ka se k'a sabati ko nana bi bonya na anw ka mara ni mɔgɔw maa o maa n'i kalanna ni yaala la i b'i yan mɔgɔ dɔn kalan ma sabati yɔrɔ o yɔrɔ yaala ma sabati ye fɛn di bolo la hasidiya bɛ ɲa da ye
wa kɔnɔ fana kɔnɔw bɛna kili da la dɛ a ko a ye n'an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye kɔlɔnjɛba mara mɔgɔw m'a fɔ waliju bi yan ko dugawu bɛna ɲini o fɛ m'a fɔ kaburu bi yan ko dugawu bɛna ɲini ye nka a ye fara ɲɔgɔn kan ne ni aw an kana ala deli ɲɔgɔn ye an faso ye la ala n'a kɛ bɔda y'an ye wa politiki mɔgɔ ka nafolo ti n bolo ko n ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o kama mɔgɔ dɔ ma ne bila baara la fiyewu n'o bɛ ne sara ni min tun ka jama wele ka na o ko in kama n bɛ fɛ a ka kɛ hɛrɛ y'an bɛɛ ye ni ko wɛrɛ b'a jukɔrɔ ko ne mako bɛ n ka ɲɛtaa la ka tɛmɛ aw kan ko mɔgɔ dɔ de ye n bila a la n bɛ tun k'aw wele ka na o kama bɛɛ mako ka dilan ne ta kana dilan a ye nin fɔ san caman hakilimaw y'a gbɛn k'o bɔ a da ko kana fɔ o ko in ne labanna ka kɛ tan ni mun ye ŋɛniɲɛ i janto ŋɛniɲɛ na ye yan anw ye kuranna vérifier k'a ye sitana bɛ dɛsɛ mɔgɔ minnu na maa ŋɛniɲɛ ɲumanw don wa sitana yɛrɛ de y'a fɔ ten a ko ala m'i ka jɔn bɛɛ fili pewu k'u bɛɛ taa jahanama kɔnɔ a n'a ka sitanaya siranna nkalon ɲɛ a ko illa ibadaka minhum almuklasin ala i ka jɔn minnu kɔnɔ jɛya la u yɛrɛ ye k'u kɔnɔ jɛya u ne ala cɛ k'u kɔnɔ jɛya u mɔgɔ ɲɔgɔnw ye ka k'u mɔgɔ ɲɔgɔn ka hɛrɛ fɛ ne sitana na dɛsɛ o la n'a bɔl'o la na ŋɛniɲɛ jugu bɛɛ ta tiɲɛ jahanama kɔnɔ kuranna ko ten ŋɛniɲɛ de ye ko in bonya tan wa a bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan ni ala sɔnna n'i ye baara kɛ ni sɛbɛ ye ala b'a ka sɛbɛ fara i ta kan laban kɔni ma ala k'a d'a ma o la ni ala sɔnna a ma an ka walanda yɛlɛmana de k'a kɛ saya ye ala y'a kɛ ten ala y'a kɛ ten an ka karamɔgɔ b'an kɛrɛfɛ yan suran suruman dɔ b'an bolo an bɛ fɛ ka dakuru ɲɛ fila f'o la n'a tulo gɛrisigɛ kɛla min ye a k'o lamɛn mɛ an bɛ min fɔ n badenw ye a y'a tulo majɔ su in na ye taasi don ye bi ye miiri don ye bi ye hakili segin don ye i yɛrɛ ma k'a fɔ don dɔ bɛ bi kɔ wa hali a man jan o don in ye don jumɛn ye a bɛ fɔ o ma somayɛlɛma don n'o kɛla k'a sɔrɔ i tɛ ala fɛ jɛrɛta ninnu i bɛ taa k'a bɛɛ to yan muso minnu furula i bɛ taa k'a to yan cɛ wɛrɛ b'a furu i kɔ yan gundo minnu b'i n'a cɛ a bɛ taa o lakali cɛ kura ye i ka si dilan kan k'i dafalen to bɔgɔ la ni maa min y'a yɛrɛ janfa i ta tiɲɛna siri usaz أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma sitana min ni ale ka baara tiɲɛna bolo sɛbɛbaw kɔfɛ sitana ye baara kɛ a ye sɛbɛ kɛ nka hasidiya de y'a mago sa ŋɛniɲɛ juguya y'a mago sa maa wɛrɛ ka bonya ale ɲɛna o ma bɛn a ma o de y'a ta tiɲɛ n balimakɛ ne ni e bi cogo di ko ni e ŋɛniɲɛ ye dɔ ka bonya ka fara e kan walima ka tɛmɛ e kan dɛ ko ne ŋɛniɲɛ ye waliden dɔ ka don da la e ɲɛna ko ni e y'a ye min ka dolo ka ɲi e t'i ka kɔrɔti su o la n'o kɛra a bɛ daminɛ i balolen la yan i ta bi tiɲɛ i denw ta bi tiɲɛ o bɛ kɛ fadenw sɛnɛ samara ye ŋanakɔrɔ caman bɛ kaburu kɔnɔ bi u ka du ci la ŋɛniɲɛ juguya de y'a kɛ sitana ko ala ma a tɛ bɛn ma fiyewu e ka danfɛn dɔ dan o ka bonya sɔrɔ o ka fisamandiya sɔrɔ ka fara ne kan fo nin dɛsɛra a ye sɛbɛn ni baaraw de kɛ ala y'a bɔ yen ŋɛniɲɛ juguya kama yɛrɛ bonya kama hasidiya kama yarabi sitana ka so jɔlenw ala k'an kɛ k'a kari siri Bismillahirrahmanirrahim an b'an sinsin ni faamaw ka faama tɔgɔ ye ala min y'a daminɛ n'o ala kelen b'a laban ko daminɛ masa ni ko laban masa yarabi an ta daminɛ ko ala k'a ɲɛ a laban ko ala k'a ɲɛ siri wassalatu wassalamu ala al-mabusi rahmatan lil alamin wa alihi ajma'in n'an bɔla yan an bɛ sɔli muhamadu kan min ci la danfɛn bɛɛ ka hinɛ ni danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ kama o de la i b'a ye kira ale salatu wassalam n'a kun faamuna sirajiɲɛ lafiya la wallahi ni kira kun faamuna sirajiɲɛ lafiya la mais kira ma faamu min kɛ a nana ni min ye o ma faamu diɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ ɲɛ gwana diɲɛ filɛ sɛgɛ la a kɛla kurusi mugu ye a ŋuɲɛ cɛya la a gwaranga cɛya la bɛɛ bi kan k'i ta siɲɛ i ta fa diɲɛ kɛla filen kɔnɔ ji ye bi a bɛ lenge langa la a bɛ fɛ ka bɔ
ala kana bon an bɛ dugawu kɛ Mali ye Mali ala k'a basigi Mali den minnu bɛ fɛ Mali ka jɔ Mali den minnu bɛ Mali ka hɛrɛ ni Mali ka ɲɛntaa fɛ ya Rabbi ala ka olu de dɛmɛ minnu bɛ fɛ k'an ka jamana in ci ka tasuma don a la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a tasuma don olu yɛrɛ la ala kana ta san an ma fiyewu siru. فموضوعنا اليوم في هذه الليلة المباركة سيدور حول تفسير سورة العصر. نعم ولاي. أمي فولي كانغرا مغلا. ne y'a fɔ ten ni sigila mikoro kunna bi ni ma foli ka Hayidara la ka Hayidara tɔgɔ fɔ hali ni mikoro dil'i ma ko kana bani tɔgɔ fɔ jɛn o mikoro kɔ sabu o mikoro kunna man di o kɛnɛ in jɛn o kɛnɛ kɔ o kɛnɛ kunna man di munna Sheikh Usman Madani Hayidara de nana a ye bere min ta tiɲɛ bere don a y'a kɛ ka baara kɛ i bɛ taa sira min kan ni tiɲɛ min b'a la a b'o fɔ ni nkalon min b'a la a b'o fɔ karamɔgɔ nana ten de ka kɛ arbitre ye diinɛ in na kɔni k'a contrôler nkalon ni ɲagaɲaga minnu b'a la k'olu sama ka bɔ a la k'a bila kisɛ kan kabi kumaw ka caya fo kana kuma dɔgɔya bi o de ye Sheikh Usman Madani Hayidara ye o de la cɛ ka baara o de bi cɛ kɛ k'i cɛ ɲɔgɔn da n'i ka baara ye karamɔgɔ nana sɔrɔ mɔgɔw bi terrain kan mɔgɔ caman ba mais ala y'a dɔn a ŋɛniɲɛ na ko a bɛ fɛ ka diinɛ in dɛmɛ ala y'a dɔn a hakili la ko a bɛ fɛ ka diinɛ in dɛmɛ ala y'a dɔn a wuli ka jɔ cogo la ko a bɛ fɛ ka diinɛ in dɛmɛ ala ko na e yɛrɛ dɛmɛ sabu nkali k'a don in tansurullaha yansurukum wa yusabbitu aqdamakum ala ko n'a ko a bɛ ne dɛmɛ ala m'a fɔ n'a ye n dɛmɛ m'a dɛmɛ dɛ ko in y'a faamu wa ni a kɛra ne dɛmɛ fɛn ye n'i y'a dɔn ko n dɛmɛ ni ŋɛniɲɛ b'a la m'a dɛmɛ n ti dan o ma dɛ wa yusabbitu aqdamakum n b'a senw sabati o tuma na senw sabatira wa senw ma sabati a se ye Sheikh Usman Madani Hayidara sen sabatira o don danga ma a bɛ fɔ shirifu a ye wajibili daminɛ don min a m'o fɔ a yɛrɛ la mɔgɔw y'a tɔɔrɔ a bɛ wajibili daminɛ don min a ma Hayidara y'a fɔ a yɛrɛ la a ko n bɛ diinɛ in lase n ka sa walima ala ta ka lase ala ko i ti sa sabu ne sala jigi t'i bolo n ka diinɛ na e b'i balo morijugu balolen ɲɛna e b'i ta kɛ ɲagɔnw b'a ta kɛ kɔrɔti bɛ su moriw ye wurudi kɛ fo ka kɔlɔsi juru tigɛ a dɔw donna kaliwa la bani ɲɛɲini na wallahi u ni fa bɔ la dɔw donna kaliwa la Hayidara ka ko la a nana f'u ye ko n'i mako bɛ kisi b'a la n'i bɛ fɛ e yɛrɛ ka kisi tuguni n kɛra mɔgɔkɛ in kɔ o n'a ka kɔlɔsi ni golo t'a la fara Hayidara kan mun y'a s'a ma sɛbɛ a to a jamu a jɔla ni jamu kelen ye diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ mun y'a kɛ baara a nana sɔrɔ Hayidara caman ba bi yan mais a ka baara kama a mɔkɛ y'a bila yɔrɔ min a y'a ta yen o kama n'i ko bi Mali kɔnɔ Hayidara diɲɛ kɔnɔ Hayidara miiri bɛ jigin jɔn na Sherifu Usman Madani Hayidara i mako bɛ min na n'i ma kɔn k'o tɔgɔ fɔ ko Daramani Hayidara bɛɛ hakili bɛ jigin basi tan den kelen la mun y'a kɛ a ka sɛbɛ a gbɛna fɛn o fɛn na kunun minnu y'a kɛlɛ bɛɛ segila ka tiɲɛ segin a ma ko n'an ko nzɔn de ta ma tiɲɛ kun di tiɲɛ ta siga t'a la o de la ala sɔnna ka hakili di mɔgɔ minnu ma ka kodɔn di mɔgɔ minnu ma ka faamu di mɔgɔ minnu ma ka kalan di mɔgɔ minnu ma kalan kɛlen kɔfɛ ka tila ka e sɔn ka Hayidara lamɛn ka Hayidara faamu ka tugu Hayidara kɔ sɔnfɛn ma bon ala bolo k'o bɔ wallahi sabu dusukun de bɛ yeli kɛ ɲɛkisɛ tɛ ni dusu fiyɛna ɲɛ bɛ to i kun i bɛ taa a sɔɔri kala dɔ la kuranɛ y'o de fɔ ko ɲɛw tɛ fiyɛ innama ta'mal qulub dusukun de bɛ fiyɛ quoi ɲɛ tɛ fiyɛ ka tila k'o shirifu kɛ kira somaa ye
kira yɛrɛ joli kɛnɛ kɛnɛ a se yeri shiru sɔn madana haidara o tuma a tɔ bi min bilen o la ne y'o de fɔ n ko jagoya don an ka tugunikɛlaw kɛ ko ka da mun kan n'i ye ŋonankɛw ye faliw nɔ yɔrɔ yɔrɔ kana siga fiyewu misiw de tunun'u na walahi misi bi yɔrɔ yɔrɔ a sɛgɛsɛgɛ i bɛ ŋonankɛ ye misiw kɔ ye mɛ ni misi tɛ yen o tuma jɛgɛ tɛ ji min na tɔɔrɔw y'o ji kamelenba ye yanni jɛgɛ ka na kɔnɔ mɛ ni jɛgɛ bɛ ji la tɔɔrɔw bɛ yen tɔɔri t'a dɔn ko ale ni jɛgɛ tɛ kelen fo n'i ye jɔ fili ji la k'i bɛ jɛgɛ minɛ tɔɔri ni jɛgɛ mana sama ka na ɲɔgɔn fɛ n'i ye jɔ dayɛlɛ n'i ye ntɔɔri minɛ i b'o kɛ di i b'o fili i bɛ jɛgɛ ta ka bila bɔrɔ kɔnɔ o don ntɔɔri b'a dɔn k'u tɛ kelen n ko maa ni kira somaw tɛ kelen ne ka kuma tɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ n bɛ fɛ ka aw saniya de aw kira somaw ne yɛrɛ ala y'a laɲini ka aw saniya ɔ ala ye yɔrɔ min saniya yanni diɲɛ wuli cɛ sanumanw bɛ bɔ yen de diɲɛ histoire t'a daminɛ fo ka taa s'a laban ma ni sirifukɛ in ye baara min kɛ an m'a ye histoire la an m'a ye kɛnɛ kan an m'a mankutu mɛn ko danfɛn de la ka ɲɔgɔn kɛ kira kɔfɛ walahi a ti Seydina Aliyu ye cɛya kɛ ka baara kɛ Aliyu bɛ faga don min na a ko di a ko ne Seydina Aliyu sen n'a banba la a y'o fɔ kutuba la a ko diinɛ tiɲɛ ye min ye a ko n b'a walawala a ko nka ni ne Seydina Aliyu tɛrɔ na ni n bɛ na a ko hayhata ilmun maktumun a ko diinɛ in faamu ni diinɛ in dɔnni k'o yɔrɔ jɛɲɛna sa sabu k'a bɛ kɛ dɔnni lasagolen ye k'a ti dɔn bilen Aliyu sa ni bi cɛ kow bɛ ɲaami na n bɛ fɛ ka min f'i ye Seydou Ousmane Madani Haidara nana a nan'i cogo a ye fɛn o a ye bɔlɔ o bɔlɔ turu nin dugukolo in kɔ kan yanni diɲɛ wuli cɛ bɔbɔcogo t'a la ala mɔgɔ caman ka bɔlɔ turulen fagala sabu a ma janto jikɛla kɔrɔ a ye bɔlɔ o bɔlɔ turu a bɛɛ sabati la Seydina Aliyu sala ko in ma woloma ka ɲa kira bi sa kuma min o y'a sɔrɔ ko in a ka gɛlɛn kojugu mɛ Haidara ye min fɔ mɔgɔw ko an m'a faamu a y'a fɔ mɔgɔw y'a faamu mɔgɔw ko Haidara i tɛ nin tiɲɛ ye nka an jogo tɛ se Haidara tilala bɛɛ la yann'a saya cɛ a yɛrɛ ko ten ko ale bɛ kan ka balo ko mun yɛrɛ heure supplémentaire de kɔnɔ sa n'o tɛ ale ka baara banna ala y'o latigɛ a ye i miiri bani ko kira cikun ye danfɛnw ka hinɛ ye karamɔgɔkɛ y'a fɔ sisan kabi Mali danna karamɔgɔ dɔ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ maliyɛnw ka furakan kɔnɔ fi sabilillah wala taabolo dɔ ni kerecɛnw kun tɛ e k'o yira ten bi Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 6 karamɔgɔ ye min jɔ ko mɔgɔw ka furakan kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 6 Bamakɔ ta jɔlen don miliyari 1 ani kɔ mɔgɔ min bɛ furakɛya kɔnɔ sa kɔnɔ fi sabilillahi ala kama ala de b'a hakɛ dɔn o 6 bɛ Mali kɔnɔ jamana wɛrɛw ta to a la a fɔ ko kelen o to yen jamana ɲɛ gannen karamɔgɔ de kan ka kɛ basigi ye karamɔgɔ de kan ka kɛ maaw ɲɛ gannen ɲɛsumabaa ye jamana ɲaamina kɛcogo t'a la jɔn wulila ka jɔ a se yiri Seydou Ousmane Madani Haidara jamanadenw gɛnna basigibaliya nana mɔgɔw gɛnna refuséw ka taa Moritani kɛrɛfɛ jamanaw na Haidara ko ansɔru dini bilakun de ye diinɛ dɛmɛli ye i mana mɛn diinɛ mɔgɔw de bɛ yen gwɛlɛya y'an badenw sɔrɔ a ye fara ɲɔgɔn kan an ka dɛmɛ kɛ miliyɔn 100 ani miliyɔn 18 warijɛ miliyɔn 100 ni miliyɔn 18 k'a fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔ kɛ ka ditɔniw fa ka finiw ta o kɔfɛ tuguni fɛn wɛrɛw fara a kan ka remorque wuli n'a ye fɔ Moritani fɔ kɛrɛfɛ jamanaw na Burukinaw na ka taa a di refuséw ma ko a y'a du fi sabilillahi karamɔgɔ jumɛn y'a kɛ a se ye di Seydou Ousmane Madani Haidara o to yen min ka bon a bɛɛ ye a ye teleso jɔ ko silamɛw ka kunnafoni ka lamɛn in na o y'a sɔrɔ walahi tele min ni a bɛ lajɛ mɔgɔw fɛ Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ n'i y'a telew lajɛ a image kuma dɔw la i n'i den sigilen ni image dɔw bɛ bɔ a la i b'i kunkolo sulu ale ko n'an ma fɛɛrɛ kɛ ko silamɛdenw tiɲɛtɔ filɛ a ko wari mankan bɛ se yɔrɔ dɔ kuma mankan tɛ se yen
filimu ninnu bi sara waribaw de la a tigiw tɛ sɔn k'a kɛli dabila a ko mais n'anw yɛrɛ ma dɔ kɛ fɔ kuma foyi tɛ wolo ma teleso jɔlen filɛ nin telesiri fila diɲɛ bɛɛ de bɛ tele in lajɛ bi diɲɛ bɛɛ min ka bon a bɛɛ ye Haidara ye farafinya bonya ni mun ye tele ye émission fɔlɔ kɛla mun ye bamanankan émission fɔlɔ kɛla anw fa kan de ye ka bamanankan walawala a la bɛɛ kun yɛlɛmana tele in ka sa sabu kan wɛrɛ ti fɔ tubabukan kɔ o ye sufɛ ɲɔsurunnu ye janfa donna kɔnɔw ma ale nana mana fara ka bɔ an ɲɛ na Sheriff Usman Madan Haidara ni ko i b'a ka baara kumakumaw jate a ti se ka ban jate la mais anw y'a dɔn nin ye kira joli ye siga t'a la sabu juguya min kun bɛ kira ni Aliyu kɔ o juguya kelen fila kɔ jiw t'a boli sira bila labanko ɲuman Sheriff Usman Madan Haidara ala k'a d'i ma walahi i ye ala ta kɛ ala fana y'a dɔn i ye i ye ala ta fɔ ala ye jamaw bila k'a lamɛn Haidara e wasara e tɔgɔ na to histoire la yanni ka diɲɛ wuli ka tila ka duwolotigiw d'a ma minnu b'a ka baara kɛ i n'a fɔ a yɛrɛ b'a kɛ cogo min ni ye wasa ye Haidara ɲɔgɔn ti sɔrɔ a ye cɛw dan fana foniseriya la mɔgɔ 500 ani kɔ Sheriff Usman Madan Haidara ye wari bɔ a kun ka min heji mɔgɔ 500 ni kɔ e ko miliyɔn hakɛ jateminɛ san o san miliyɔn 100 ni kɔ a b'o de don mɔgɔw la k'o heji fi sabilila ala kama ka furu kɛ ka di cɛganadama min ma n'u tun bɛ sa cɛganaya la o ka ca maa 500 ye ka bolifɛn san ka di min ma e ka yɛlɛn ka ala ka diinɛ lase maa t'o da dɔn jɔn y'o kɛ a se ye Sheriff Usman Madan Haidara ala k'i sara siga t'a la fiyewu Sheriff Usman Madan Haidara ale de ye nin kɛ ka Haidara to bangoni na muso dɔ nana a nan'i sigi karamɔgɔ ka kɛnɛ ka tafsiri bi kan ka kɛ a bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ waati korona a ma place sɔrɔ n bɛ fɛ ka Haidara ka kow de f'i ye diinɛ ko bɛ laban bani ta in na n'i ma sɔn i ta kiri yɔrɔ tɛ yen bilen muso in mɛrɛmɛrɛ cogo bɛɛ a bɛ fɛ ka na Haidara deli de a ma dali yɔrɔ sɔrɔ jama ka ca tafsiri don waati bankuma sera a ko ɲininkali bɛ n fɛ ko k'a kɛ ni diinɛ ɲininkali fɔla ka ban baara bɛɛ bɛ jɔ Sheriff Usman Madan Haidara ko a ko bisimila muso ko Haidara ma ko Haidara a ko Allahu Taala ye farida 3 min bila tile ni su kɔnɔ ko farida 3 ka seli a ko ni maa min dɛsɛla o farida 3 seli la ko tuma na ko o kiiri ye jumɛn ye ala ye farida 3 min bila su ni tile kɔnɔ k'o ka seli ni mɔgɔ min dɛsɛla k'o seli k'o kiiri bɛ kɛ cogo di Sheriff Usman Madan Haidara ko muso ma a ko kiiri bɛ kɛ cogo min na an ka taa so n bɛ taa o f'i ye o ti fɔ jama na yan a taara so a y'i bolo don a kun 10,000 k'a bɔ k'a di muso ma ka tila tuguni ka don a ka bon na malobɔrɔ caman k'o ta ka bila wotorotigi kun ko a ye taa nin bila muso in ka so ka sɔrɔ k'a fɔ muso ye ko o kiiri ye nin de ye i bɛ farida 3 dɔn wa daraka tilela shuro muso ko de ko ni mɔgɔ min dɛsɛla dumuni kɛ ko 3 sɔrɔla tile ni su kɔnɔ ko o kiiri ye jumɛn ye Haidara ko o kiiri in bɛ f'u ye so de a taala 10,000 d'a ma ka malobɔrɔw d'a ma bilahi muso jɔlen ko a ko Sheriff Usman Madan Haidara ko kuranɛ jigila Makan ko nka a kɔrɔ dɔnna Mali la yan de e ka du kɔnɔ Manil Fad Manil Jabbar Manil Kahar Manil Nasir Wahid ne bani tɛ n'i ye nin kɛ karamɔgɔ caman na a hakili bɛ jigin a ka bugariw kalalen la nin tɛ bugariw kɔnɔ nin bannen ye nin koyi Sheriff Usman Madan Haidara foniseri don tumana min na a gwɛlɛyala a bolo tasuma wulila a sipan waati ninnu na o y'a sɔrɔ
silama jɛkulu minnu bɛ senga o kuma an bɛ pido u y'a wele don dɔ la ka taa ɲɔgɔn ye yɔrɔ la a ko Hayidara an bɛna tiɲɛ f'i ɲɛna bi kumaw cɛyala karamɔgɔkɛ dɔ wulila ka jɔ Hayidara kunna a ko Hayidara i y'an tɔɔrɔ i y'an balo sira bɛɛ gweren i y'an degun sa a ko walahi maliyɛn bɛɛ kan ka balo e Hayidara kelen kan ka sa a y'o fɔ a jɔlen Hayidara kunna ni kɔlɔsi n'i ye bani balolen bi subagandanya tɛ ayi mundangimu ma ba o caman bɛ yen kara de ko ten ko a ti mago dilan bilen wa Hayidara nana kutigɛ muru bɛɛ dagoya bilahi kɔni Yakubu b'an bolo bi ala ta n'o don koyi cɛ o cɛ ko Yakubu ta tigɛ a y'a sen jɔ a bɛɛ kaburu kunna mun kama walahi fili branché yɔrɔ ɲana mɔgɔw kun n'u t'a fan ciya sa fala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabil ala ko a ye sira misɛnmisɛnninw to yen bonya ɲini siraw tɔgɔ ɲini siraw nafolo ɲini siraw ko a ye tugu siraba jɛlen kɔ siraba jɛlen ye jumɛn ye ne muso to yen n k'i ta to yen sira jɛlen ye jumɛn ye n ka nafolo to yen n k'i ta to yen sira jɛlen ye jumɛn ye kana n namara n ka n'i namara sira jɛlen ye jumɛn ye kana n fa n ka n'i fa ala ko n'i y'o to yen ka taa sira denni kɔ i sira ɲinina cɛ e mako bɛ ji la a fɔla ji filɛ yan fɛ i bada la e y'i kunsi kulu ma walahi minige b'i fa hali n t'a fɔ ko ala ka hinɛ i la tellement famudi ala sonna ma o kɔfɛ tuguni l'an 2002 la limama sigila Mali kɔnɔ o limama sigiyɔrɔ karamɔgɔ min ko Mali bɛɛ kan ka balo Hayidara kelen ka sa a taala sɔrɔ o y'a sɔrɔ téléphone kun bɛ kɛ so kɔnɔ de fɔlɔ portable ninnu kun ma caya u taala sigi yɛrɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔkɛ ye dɔ ka portable ye tan ka minɛ k'a lajɛ a ko a tubabu ye baara kɛ dɛ an kun b'a kuma kɛ so kɔnɔ fɔlɔ sisan i b'a ta ka bila i kun ka yaala n'a ye a y'o fɔ k'a di Hayidara y'a dɔn ko nin nege bɛ nin cɛ in na u selen so kɔnɔ karamɔgɔ ye téléphone kura san portable k'a d'a ka kalanden dɔ ma ko taa di nin karamɔgɔ in ma ko ne ko ten a taara d'a ma ko cɛ i filila ko Hayidara m'a fɔ ko ne k'i filila mɔgɔ la a ko walahi ko Hayidara y'a fɔ ko e de o kɔfɛ u taala ɲɔgɔn ye wɛrɛ la limama ɲɔgɔn yɔrɔ a ye foli ka Hayidara la a ko n y'i ka ciden ye ne ko a filila Hayidara ko a ma fili dɛ ne de y'a ci k'u ye nin kɛ ka da mun kan a ko n ye téléphone y'i bolo dɔ ta i bɛ k'a lajɛ n y'a dɔn ko a nege b'i la o kosɔn n y'a san k'a d'i ma taara nege ka bɔ i la cɛ ko a ko walahi Hayidara Mali bɛɛ kan ka sa maliyɛn bɛɛ kan ka sa e kelen kan ka balo a ko maliyɛn bɛɛ kan ka sa ko Hayidara kelen kan ka balo almaru abdul isa adamaden ye numanya ka jɔ ye o de la n'i ye bonya sɔrɔ n'i ye kɔrɔta sɔrɔ n'i ye bonya hakɛ min sɔrɔ i b'o juguya hakɛ sɔrɔ mais n'i kɛla kodɔnna ye kana jugu in bɛɛ gbɛn o fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ tugu i nɔ i ka nafolo nɔ n'i y'o dɔn i to k'i den ka nafolo n'i d'o ma sɔn bilahi o ti fara i la bilen n'i mangutula yɔrɔ o yɔrɔ ko kara ye mɔgɔ ye koyi a b'a ko mɔgɔ sɛbɛ ba o bɛ nafolo in ne dɔn n'o tigɛla don o don sɔgɔ walahi mais n'i y'o bɛɛ gbɛn a ma nɔgɔ dɛ fɔ jugu ka siran jama fin ɲɛ n'o kɛla o ti na mais n'i ko a bɛɛ bɛ kɛ kisɛ dama ye haya ala ka ni sababa bɛn sanga juila muso caman kan juila cɛ caman kan madun ne bɛ fɛ sanga kana juin ne ni aw kan walahi Hayidara ye min fɔ kunun Hayidara ko ni tiɲɛ ma kɛ ka baara kɛ ni se ye baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ fɔ o waati de ma dairatul hayawanati baganya sanga ko ni se ye baara kɛ tuma min ko a bɛ k'o de parce que ni tiɲɛ ye baara kɛ misali la ni e ka bon e ka jan ne ye ne muso cɛ ka ɲi e ta ye a ka bon e ta ye a ka jan e ta ye ni se don dɔrɔn e b'a bɔsi ne la mais ni tiɲɛ ye baara kɛ e b'a fɔ nin ye nin ta ye hali ni muso t'i ne bolo n bɛ nin ta to a bolo misali la n'i ye dumuni sigi sisan baganw kɔrɔ faliw k'u k'a dun fali min fanga ka bon min da ye o bɛ fanga daɲi gbɛn ka bɔ yen o ye mun ye se de kɛla ka baara kɛ wa diɲɛlatigɛ kɛla o de ye an halaki kun filɛ mun bɛ yen mɔgɔw ta ala ye adamaden dan ka mɛlɛkɛ dan ka bagan dan mais mɛlɛkɛ ye ala bato min kɛ adamaden bɛ se k'a kɛ yan mɛlɛkɛ bɛ seli min kɛ adamaden bɛ se k'a kɛ ala k'o tɛ dumuni kɛ o tɛ sunɔgɔ o b'a ala bato la mais e ma se k'o kɛ mais mun na adamaden bɛ fisaya mɛlɛkɛ ye jogo bon ni adamaden sela ka ko kɛcogo la a bɛ fisaya mɛlɛkɛ ye a bɛ fisaya bagan ye mais ni adamaden ma se a ka ko kɛcogo la bagan bɛ fisaya ye mɛlɛkɛ bɛ fisaya ye a fɔ ko a kun
kira ko de bu istuli utammima makarim al akhlaq ibnu de yesisa fola fola idme ala e meleke dan ay hakili di meleke ma negeti meleke la ala e nege ke bagana ama hakili di bagama itlo ma jode me adama de nege ba adama de na hakili ba adama de na otewa bo otmana sisan ni mogo min sona ki nege koloshi ki nege tanga ni hakili ye ibe fisaya melekaw ye ibe fisaya bagan ye parce que esela ki nege koloshi ni hakili ye alaje dugu in ŋɔna hakili la faliw be ya sagaw te ya misiw te ya baw te ya a bi to jumɛn ka furusiri la n'u wolola ten u bi yaala ten u bi kɔrɔ ten u bi den kɛ ten fatu di ɲɔgɔn ma batu di ɲɔgɔn ma u b'u nege kɛ parce que hakili ti u la nin ye n ta ye t'a la nin dilan ma t'a la nin ye n tigi ta ye t'a la nin tɛ n tigi ta ye t'a la n'u bɛna ɲɔgɔn ye yɔrɔ min o bɛ taa ye parce que nege b'u la hakili t'u la ala ka ni sababa bɛɛ o tuma ala ko di illa allazina amanu ako mɔgɔ minnu ma bɔnɛ dɛ mɔgɔ minnu limaniya la aha ɲɛ b'a la o ashira dakaik mɔgɔ minnu limaniya la ka da ala la limaniya kɔrɔ ye de la ilaha illallah muhammadu rasulullah o y'a kan fɔli ye n'o tɛ o t'i limaniyalen ye dɛ abada lesi bukariw lajɛ kira ko limaniya bi tilan saba ye de ka fɔ n dala ala la annutuku bil al-i'tikadu bil qalbi summa annutuku bil lisan ala al-qadiri summa al-imtisalu bi awamiri laylalaw tɛ sabati maa si bolo k'a b'i kisi ko f'i k'a danganiya i dusukun na ko ma wɛrɛ tɛ yen ala kɔ ala de ye n da a b'i n fa n'o b'i kɔnɔ tigitigi tasuma b'i jeni o m'i dan dɛ mɛ o b'i jeni dama kama n'a fɔla k'i bila o la i ti sɔn mun kama i dala la ko o bɛ se k'i jeni mɛ ala min y'i dan a b'i fa o ko min to yen i banna k'o to yen walahi e ma da ala la i dusukun na. ni ala sɔnna nin y'an ka baara sigida filanan de o tuma mɔgɔw k'u ka hamiw ka ɲɛ an ye fɔlɔ min ɲini mɔgɔw fɛ o de ye janaja yɛrɛ ŋaniyali ye n'o ye ala yafa deli ye ka ɲɛsin an karamɔgɔ bunɲaki ma an b'a ɲini silamɛw fɛ bɛɛ k'o k'i ka hami fɔlɔ ye bisiw de la wa n'an bɔra yen an b'a ɲini mɔgɔw fɛ minnu ye bunna yɛrɛ kɔn kaburu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ olu ye an somɔgɔw la minnu kɛra ka kɔn bin ye an hakili bɛ jigin an karamɔgɔ la n'o ye asiri mamadu madani hayidara ye o la silamɛw n'an bɔra yen an bɛ dugawu ɲini aw fɛ ka ɲɛsin an fasoman n'o ye mali ye mali lajarabilen bɛ bi an bɛ dugawu ɲini aw fɛ baara nabɔra de ala yɛrɛ delili kama faso ka hɛrɛ kama nka min ka di ala ye a b'o de kɛ wale ti fila ka baara la o tuma jamana kɔrɔnfɛla ni jamana cɛmancɛ ani jamana kote bɛɛ madenw min b'a la e b'a dɔn ne b'a kalama wa an bɛɛ kungo de don an kana jɔ an yɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan a ka ca la an t'a sigi ala bɛ kɛnɛ nin kan anw fɛ yan bi sabula n'i ye nin jama sigi mɔgɔ min ma baya layidu wɔɔrɔ taara a ka dɔgɔ kojugu wa kɛnɛ nin sigira ala jati kama mɔgɔ si ka nafolo ti nin kɛnɛ la k'o de la k'a kɛnɛ labɛnna ɲinan ye nin kɛnɛ sigili san 19 ye kɛnɛ min daminɛna ni burukala 1 ani sɛ 1 wa an b'o kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni bi de san 2019 kalo 4 tile 13 ka dugujɛ 14 la mɔgɔ min bɛ yan e de y'o seere ye wa daminɛla ni min ni ala sɔnna a bɛ laban n'o di faso janfa ti mɔgɔ kan ka kalan k'i faso jɔ mɔgɔ man ka kalan k'i faso ci a daminɛ k'a kunu wa bi ka jugu ni o ye ala ye bi kɛ bunata ye wa ne yɛrɛ de sera komisiyɔn ma n ko n y'a kanu da an k'a di buna ma a kun kan ka dabila mɛ san b'anw sɔrɔ tuma na bagan dɔ fagara ji kɛra suma la mɔgɔw nana mɔgɔ 130 janaja ye fardo kifaya de ye n ko foyi tɛ tiɲɛ san mɛnen ne ka baara fɔlɔ kɛra mɛ a ye fara ɲɔgɔn kan an ka kuranna kalan yasi siɲɛ 40 kɛ surɔfana dunnen safo selilen yasi siɲɛ 236 bi ka taa ɲɛ da an ka cɛkɔrɔba kan n'o ye ziyara o min minɛ baara kɔnɔ ko o ziyara bɛɛ yɛlɛmɛ k'o kɛ buna ka don yasi siɲɛ 82 ala an ma bamakɔ sɔrɔ mɛ an se ye min an b'a kɛ
ama Bamakɔ sɔrɔ mais ŋaniya min mana e Ala b'a kalama o kuma baara nin bɛ ka taa di ten ni Ala ye sini dugu ɲuman jɛ k'o kan ta ye an balimakɛ bɛna o heure fɔ wa an bɛna kuranna kalan n'an fanga sera min na mɔgɔ fɔlɔ min bɛ da ɲɛkɔrɔ ye bunanɲaki farikolo b'an bolo n'i bɛ Ala ka mara la o mɛn na k'an karamɔgɔ jigi fa a ka don nin kɛnɛ sigira Kɔlɔba section de fɛ wa u y'a yɛlɛmɛ de k'a di kɛnɛtigi ma sabula Ala t'i kɛ mɔgɔ fɛ k'i jafa i mana min kɛ Ala b'o de sara a ye min ɲini Ala fɛ o de ye nin bɛ ne hakili lajigin Abu Zari ka janaja la minnu y'o kisa kalan o b'a kalama mɔgɔ minnu gɛnna n'a ka janaja ye Ala de b'a hakɛ dɔn maa bi sa tuma min na a sara n'a muso 2 bolo kungo kɔnɔ anw sigira de ka date in da ja kalo 3 de k'a fɔ an min ɲinan kuranna kalan ziyara an b'a sigi kuranna kalan sigi ka bɛlɛ 14 avril ma an b'a kalo 3nan de la o don an tɛ saya yɛrɛ tɔgɔ dɔn fiyewu k'a bɛ mɔgɔ sɔrɔ anw cɛla kana baara tɛmɛna ka baganw faga ka ji kɛ sumaw na mɔgɔw kana an ka to baara cɛmancɛ la dɔrɔn k'an balimakɛ seginna Ala ka hinɛ la anw ye layidu min ta an karamɔgɔ an bɛ jahadi de la dɔ su bɛ don o tɛ baara jɔ dɔ bi sa o tɛ baara jɔ jahadikɛlaw tun bɛ pan ɲɔgɔn su de kunna ka taa kɛlɛ kɛ o baara de an bɛ karamɔgɔ ka layidu de la wa an b'an ka layidu kurakuraya Ala ɲɛkɔrɔ sini ni Ala sɔnna jaw k'a ta fan bɛɛ k'a fɔ anw se kɛra min o de ye nin wa an ye min kɛ o de ye nin mais o t'a bali mako min bɛ yɛrɛ la i t'u na mɛn min kama o t'a bali b'o fɔ Ala ye karamɔgɔw bɛ an ma kalan kɛ an bɛ dugawu de ɲini karamɔgɔw fɛ ni su dara adamaden ɲɛkɔrɔ u y'a kanu de k'i ka Alahu Akibaru 4 de fɔ a la a ye ɲininkali kɛ ko 4 n'a kɔfɛ ko mun de bɛ yen ka dugawu kɛ e yɛrɛ suselila ni suselila tɔw ye Ala ma sɔn mɔgɔ ka ɲina dugawu la ma mina su b'i ɲɛkɔrɔ wa ni suseli tɛ sariya t'i jɛ n'a ye ka dugawu kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka ko i yɛrɛ ye o tuma sukoya tɛna bali an ka fɛnw yira Ala la sabula dɔ sukoya kɛnɛ o ka di ka tɛmɛ dɔ ka kuranna kalan kɛnɛ kan dɔ sukoji ka di ka tɛmɛ dɔ ka nasi kan o tuma kumalaw ye min fɔ tilegan na ko duwamuna min bɛna kɛ ɲinan kuranna kalan na ko ka ban y'a daminɛ a ka ɲɔgɔn tɛ deli ka k'a la mɔgɔw sumana saya tɛ dumuni bali saya tɛ kuma bali a kɛra de Ala fɛ o tuma min bɛ an ka wajibi an bɛ o de kɛ o de ye ka bi don san sira an na yɔrɔ min n'an ye sanga sɔrɔ an y'a daminɛ min ye bunako ye ni Ala ye waati nataw d'an ma an bɛ min dɔn a la an se min an b'o fɔ mais serifo ko kɔni anw Kɔlɛba mara mɔgɔw bɛ Ala fo wa diɲɛ bɛ Ala fo an kɛra an faw sago ye an kɛra an baw sago ye an musow yɛrɛ kɛra an sago ye wallahi foyi m'o kɛ ni a seyidi Sɛrifu Usman Madani Hayidara tɛ ale ye Ala ka dalu de ye Ala ka jɔnw kan da se k'a fɔ ka s'a dan na diɲɛ mujisa kabako bɛɛ da ye serifo ko de ye o tuma an bɛ dugawu kɛ silamɛw ye mɔgɔ minnu ye kuma kunfɔlɔ kɛ o sara bɛ Ala bolo an b'an ka dugutigi fo ka alimami fo k'an balimakɛ Kara fo ka Sayidu fo ale de ni wajuri kun ka kan a bɛ se ka min fɔ n tɛ se ka fɔ seyidu sara bɛ Ala bolo an bɛ jɛ ka dugawu kɛ bɛɛ o tuma ŋaniya de bɛna siri sa ka Fatiha kalan san 19 kuma kelen bɛ gɛrɛ o kɛ d'a ma change wa bi ka jugu ka tɛmɛ a kunun kan n'a fɔcogo digir'i la i bɛ yafa ma koyi bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don anw y'an gara mɔgɔ la mɛ fo ka taa dugukolo min kan an tɛ sira fila min na wallahi mɔgɔ yɛrɛ ye Seydina Ali Kuti mɔgɔ yɛrɛ ye mɔgɔ tɛ foyi kɛ mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye diɲɛ ɲɔgɔn nɛgɛ so de ye an bɛ ban ni Ala bɛ bɛɛ kelen kelen sara ŋaniya de la cɛkɔrɔba min ka ziyara kɛra bi ne fa tun bɛ kuma min fɔ n y'a fɔ bɛɛ ye ne tɛ n fa ta dɔn a ta dɔnbagaw bɛ yen a ko Ala ka bɛɛ sara ŋaniya la ni dugawu la mina man di dɛ ko Ala ka bɛɛ sara ŋaniya la nka n'i y'a ye mɔgɔ ma lamina min b'i kɔnɔ yɛrɛ o siri ni dugawu kɔni ma mina kɔni ne t'a mina yɔrɔ dɔn
Tamani kɔfɛ Doɲumana kɔfɛ Bamakɔ Balintantere kɔfɛ ne bi yan de dɔn m'a dɔn de wallahi jɔn dɔ mago bɛ tile kɛnɛ nin kan mɔgɔ mɔgɔ nana ma mɔgɔ si janfa wajuli bi kɛ baya bi fɔ jogogo kuma ne ye min fɔ m'o fɔ mais min kɛra o bɛ wasa bɔ o ma madenw fɔ bonya caman kɛra baara de fɔra kuma ma fɔ an ka baara kɛ bani an ka baara kɛ Mali ye section 40 ni kɔ de Ansaru kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ ko san 5 kɔnɔ ko jɔn ka wajuli cayara ni Kɔlɛba mara tɛ a section 46 kɔnɔ a tɛ yen anw de kɛra premier wajuli la ɲina télé de bɛ k'a bɔ Mali bɛɛ Ansaru bɛɛ Kɔlɛba de kɛra premier minnu ka wajuli cayara bɛɛ tɛ ni mako bɛ baara la ni mako tɛ tɔgɔ la ne kelen ka mɔgɔ ye baya kɛ mɔgɔ 2000 ni kɔ ma cɛ karaba ma muso karaba hali a tɛgɛ jamu la e na e furu 30 ni kɔ k'o gilasiru kɛ barika kama an bɛ b'o la an bɛ taa min o kuma madiw an ka taa di wa o kɔfɛ an balimakɛ Siriki Fɔ Konatɛ a ye n wele ko n bɛ telemali bila ka na e ka fɛn filimu ma yira diɲɛ la ma ɲina fɛ a tɛ n balo cogo dɔn a ka juru tɛ n na kabi Ala k'an da a ka tamatini kɔnɔ mais mɔgɔ n'i k'i b'i faso dɛmɛ ne i b'a kɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ Kamele ye k'a fɔ k'a barika da a y'an ka mawludu ta ka tila ka nin ziyara nin a ye mɔgɔw bila ka na a bɛ foli k'a la mɔgɔ nana bi bɛɛ fɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ bi wallahi ne t'a dɔn ma bɛɛ nana ni Sherifu Usman Madani Hayidara kanu di an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye o kuma madenw ne ka kuma bɛ danya de a ka haminanko min ni Ala ka diinɛ bɛ da makow ɲɛna sirakɔrɔ siri n'o fɔ a bɛ sini nka ko bɛ to Ala ta la o kuma bɛɛ k'i ka hami ŋaniya mɔgɔ nana n'i ta ye denko ye Ala ka den ɲuman dan d'olu ma mɔgɔ bɛ nafolo ɲini miliyari de bɛ Ala bolo Ala ka nɔgɔya an bɛ yen mɔgɔ farila bana bɛ mɔgɔ min na Ala ka o bana nin kɛnɛya i n'a fɔ Ayuba ka bana cogo min na minnu bɛ jɔyɔrɔ ɲuman ɲini Ala k'a di olu ma minnu tɛ sɛnɛkɛko ye Ala ka ji nafama d'an ma k'anw yɛrɛ kɛnɛya yarabi an baw Ala k'u sɔn sabali la an denw Ala k'o kɛ an sago ye jamana Ala k'a basigi Ala ka hinɛ taabaw bɛɛ la Ala ka yafa ma labanko ɲuman ni sini kɛnɛya yarabi Ala k'a di an karamɔgɔ ma karamɔgɔ ka denbaya Ala k'a k'a sago ye Ala ka Mali lafiyabagaw Ala k'o lafiya Ala ka Mali kisibagaw Ala k'olu kisi Ala k'an yɛrɛ a ɲɔgɔnɔ caman kunna minnu kɛra Ala k'olu minɛ minnu bɛna kɛ Ala k'o waati sanumaw jira an na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin wajulu kɛnɛ an ye nafaba de sɔrɔ a la k'a sabu kɛ ladilikan minnu dira ani bilasiralikan minnu dira wa bayakɛla caman de sɔrɔ la kɛnɛ in kan alhamdulillahi rabbil alamin an balima Sheri Fila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ an ka foli n'an ka wale ɲuman dɔn bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen nin kun ye anw ye Sikaso region kɔnɔ Kɔlɔnjɛba an karamɔgɔ El Ustaz Yakubu Kone ni laada don a bɛ kuranɛ kɛnɛ sigi san o san ni ɲinɛta bɛnna a tako 19 ma ka bɛn Ala ka latigɛw ma latigɛ min bolila diɲɛ Ansaru bɛɛ lajɛlen kan n'o de ye an karamɔgɔ El Ustaz Buna Ɲangi minɛli ɲinɛtaw bɛɛ lajɛlen bonya ana karama n'a tasibila bɛɛ lajɛlen kɛra ka ɲɛsin an karamɔgɔ El Ustaz Buna Ɲangi ma an bɛ duwawu don kɛ duwawu minnu kɛra yarabi ya ma Ala ka duwawu ninnu jaabi ka ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ Sheikh Sherifu Usman Madani Hayidara Ala ka limaniya di ani a ka denbaya ma ani diɲɛ Ansaru bɛɛ lajɛlen ma ni ne kun ye anw ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba
mori